Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Allô les fans, an kanubagaw, an balimaw, minnu ye Maître Badara Aliyu Badini di sabali kan inshallah a kanubaga bɛɛ lajɛlen ko don n bɛ bɔ nin waati na ni k'aw fo ko aw bɛɛ ɲanguma k'aw bɛɛ salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah suma alhamdulillahi rabbil alamin. Bi ni wagati na silifana wagati na an ye bɔ ni ala tɔgɔ belebele dɔ ye min ye wadudu ka ham wadudu ye ka bɔ n'o gundo ye inshallah ko cari ani ɲɔgɔn cɛ inshallah. Dɔw balimancɛ, dɔw kɔrɔkɛ, dɔw dencɛ, dɔw ka kalanden, dɔw facɛ, dɔw furucɛ, hali ye dɔw jugu ye mais o bɛɛ n'a ta aw bɛɛ ko ka di ne ye inshallah. Ka bɔ n'o ye ni Maître Badara Aliyu Badini di sabali kan ye inshallah ni wagati na n bɛ bɔ ni ala tɔgɔ belebele dɔ ye ni k'o cari diɲɛ bɛɛ ye inshallah. Alors ni ye ala tɔgɔ jumɛn ye? Ni ye wadudu ka ala tɔgɔ belebele de ye min tabdili ye n'a bɛ nafolo gilimanw de lase a baarabaga mɔgɔ minnu ni ala tɔgɔ dɔn. I tɛ sigi ka wariko kuma fɔ, nafolo gilimanw de bɛ jigin i fɛ. 40,000 60,000 nin tɛ dɛ. Non, ni wariden bɛ daminɛ miliyɔn kelen de la ka to ka taa miliyɔn 5 miliyɔn 4 miliyɔn 3. Voilà. Donc alhamdulillah an bɛna o cari diɲɛ ye inshallah ta'ala n'ala ka diɲɛ ye. Fɔlɔ b'an an b'aw deri a ye abonné an ka page sanfɛ n'o ye YouTube ye, Instagram, Viber, TikTok, Facebook, même réseaux sociaux. Nasara kelen bɛɛ n'a y'a sɔrɔ an ka page bɛ yen an ma a ɲini aw fɛ a ka abonné an ka page ninnu kan inshallah. N'aw abonné na a kana ɲina a bɛ notification like pour que n'an ye video bila tuma o tuma a ka video sɔrɔ aw ka téléphone kɔnɔ même n'a y'a sɔrɔ aw kun connecté tɛ. An b'a ɲini aw fɛ a ye sabali a y'an ka ala tɔgɔ ninnu partager walasa an balima cɛmanw n'a musomanw bɛɛ lajɛlen minnu ye silamɛw ka se k'an ka ala tɔgɔw sɔrɔ k'u mago bɛɛ dilan n'a ye. An b'aw deli a ye sabali a kana sɔn an ka ala tɔgɔ ninnu ta ka taa mɔgɔw anarquer n'a ye ka mɔgɔw escroquer n'a ye. Tiɲɛ yɛrɛ la a y'o dabila. O tɛ mumin ka sɔn ye, silamɛ ɲuman sɔn t'o ye, hali hɔrɔn tɛ sɔn o ma, kuma tɛ silamɛ ma. A y'o jogo ninnu dabila. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ k'an ka kalanbolo ninnu Facebook sanfɛ, WhatsApp sanfɛ ani Telegram sanfɛ, kalanbolo minnu b'an bolo n'an bɛ ka mɔgɔw kalan lasirari la n'o ye silamɛya ka dɔnni ye inshallah o mako bɛɛ lajɛlen na o kalanbolo ninnu n'o tɔgɔ de ye ko Ensemble pour réussir. A kalanbulon bɛ yen hali bi hali sini bibi na kalanbulon ninnu n'a farala ɲɔgɔn kan k'an ka privé ninnu bɛɛ fara kan a bɛ taa kalanbulon 30 kɔ la. An b'a ɲini aw fɛ a ye banba a ka o yɔrɔ sɛgɛrɛ. An bɛna numéro bila an ka video jukɔrɔ a bɛna numéro sɔrɔ ka se ka numéro ta ka don an ka WhatsApp numéro lo. Appel tɛ dɛ, numéro tɛ appel ye, numéro ye WhatsApp le ye. N'a y'a ta a b'a télécharger a bɛ numéro fɛngɛ ka don WhatsApp ra. A bɛ message bila ou bien a bɛ vocal bila mais an tɛ appel fɛ. Appel vidéo, appel vocal, appel direct an tɛ sɔn appel ma. Ni mɔgɔ min y'an wele appel direct la an b'i bloqué. Sabu a b'an ka baaraw gɛlɛya an ma an tɛ sɔn o ma. Mais a bɛ se ka don an ka WhatsApp kɔnɔ ka message bila ou bien ka vocal bila an bɛna a lamɛn ni ka ban ka aw jaabi. Aw minnu bɛ fɛ ka kunnafoni jɔnjɔn sɔrɔ walasa a bɛ kɛ cogo minnu na ka don an ka kalanbolo ninnu kɔnɔ donc a y'an sɔrɔ WhatsApp sanfɛ an bɛna ɲɛfɔli k'aw ye. Baara bɛ ka kan ka kɛ cogo min na aw ka kan ka tɛmɛ sira minnu fɛ ka se ka don an ka kalanbolo ninnu kɔnɔ an da bɛna se o bɛɛ ma k'o ɲɛfɔ aw ye. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko ni ala tɔgɔ nin ye wadudu ka tabdili yɔrɔ de ye. Ko tabdili ko ti tiɲɛ ye, dɔw ko tiɲɛ don dɔw ko tiɲɛ tɛ. Ni tiɲɛ b'a la ni tiɲɛ t'a la e ka nin kalan k'a dɔn ban i k'a ta i k'a baara ka filɛ. Ni tiɲɛ bɛ tabdili la ni tiɲɛ tɛ tabdili la e yɛrɛ b'o fɔ i yɛrɛ kɔnɔ o. A kana ɲina dɛ mɔgɔ minnu ma don an ka kalanbulon kɔnɔ a ye banba k'a jija a ka don kalanbulon nin kɔnɔ parce que nimisa kelen de bɛ kalanbulon ko nin kɔnɔna na. N'i yɛlɛla an ka kalanbulon ninnu kɔnɔ nimisa kelen min b'i sɔrɔ o tɛ nimisa wɛrɛ ye. I bɛ nimisa de ko hali n tun ka kɔn ka don kalanbulon ninnu kɔnɔ joona. Ko mɛnna n yɛrɛ kan walahi o nimisa b'aw kelen bɛɛ sɔrɔ. Kalandenw an ka kalanden caman bɛ YouTube sanfɛ o bɛ tulo bɛ na o. Ni tiɲɛ don ni nkalon don bɛ k'a tigɛ. An ka kalanden caman bɛɛ bɛ yen an ka YouTube nin sanfɛ o tulo bɛ na. A kɔni b'a dɔn ko n tɛna sɔn ka nkalon tigɛ n ka kalandenw ɲɛfɛ wa n tɛ maa ye min bɛ sɔn nkalon tigɛ ma. Nkalon tigɛ maloya b'an na mais an bɛ bɔ ni ala tɔgɔ baba nin ye a bɛ bali dɔw ra a bɛ bali dɔw ra ko est ce que nin dafa n na ko est ce que ko tiɲɛ don ko mɔgɔ bɛ se ka nin ta ka di mɔgɔ ma. Badara b'a kɛ piyan Badara ka ɲɛmɔgɔw Badara kelen de tɛ mɔgɔw kalan na kalanbulon ninnu sanfɛ dɛ. A ka ɲɛmɔgɔw bɛ yen u ka ca ba n'a si ye. O bɛ ka Badara dɛmɛ o bɛ ka lasirali cari diɲɛ fan 14 bɛɛ kɔnɔna na. Donc a bɛ ɲini aw fɛ ni tiɲɛ b'a la ni tiɲɛ t'a la a ye banba ka yɛlɛ dɔrɔn a kɔrɔbɔ man go a tɛ nin ye senkɔrɔ
e ka do WhatsApp kono e ka ɲininkali kɛ i bɛ kɛ cogo min na ka do groupe kɔnɔna na n'o ye kalanbulon ni a bɛɛ bɛ ɲɛ f'i ye n'i yɛlɛla groupe sanfɛ nimisa kelen min kɔni b'i sɔrɔ o de ye hali tun ka kɔn ka don kalanbulon ninnu kɔnɔna na joona joona o nimisa kelen kɔni o b'i sɔrɔ aw ni ce aw ka faamuya ko ɲuman na assalamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuhu